Sefula ni ti shugo da ibi kilo kala doni shi maji buna adama de ma doni mi nabi ma nafa kateme shugo ka ebi shugo ne be shugo ni mi shugo ni mela jele bi shugo shukela ashika shugo tikilinyi ala ni nda harama de la kake kunafoni ima ni shugora mami mi shugo korodo gere ola akafi Sefula shugo ye wuli bali de mami femi nganga ka fara Qur'ane kulu ka shugo de do Allahu akbar suratu sofati taikala je Nabila Ibrahim ni Sumera chemanje pma aka shugo ngana la ya faga masoro ya silame jumende la ya faga wayu nanana ya ngo shugo de adi ango bla o kofe Nabila Yakuba ko ale shugura o kera Nabila Yusufu ko ka ale shugura o fana makia hey selameo aw bina jume fara Qur'ane kuluka aywa andara an fireke fewna kana fara selameya ka muna te fangili mikro munu be ka kule misru la nabi nyuma ne yake ya mais nabi nyuma onye femi nye na koko ta doy aw bina ke jume aywa ngalbi chiba yere koko ne ishugora kiene kiraye ko ene afu mais on nana washi ko pma dola shitana na si ka kiraye ayo black refe shuko e ko imbela jele de Sefula ala shugo doni ji mama shugo amadudo mem ni aye madu netika kono je uyeble ngwe nara bimba ubulo mungama shugo dira mo ye shugo ke je kono ya ala ya koro di shugo amadu mobi nga ubana kanga hake dia shugo hake sankele mume be wa woro malikono ya udesero la sankele mume be wa tanifla jamana koka do desemola nga semeni shiti ke sisa ni dommage ata jamana koka semeni doko ni be dota donc ça amba fo ame jamana koka moko fo ku barikada o be baramina ala ku sara wo sara be ala bulu ne kanuba kacha Italy Espagne France jamana chama Mauritanie Côte d'Ivoire re ngalo bo be ko do warde muso ni chewla wa mali re fana beti mali be do khalifa memo ala re kamo ala ka barka dola ani Congo Brazza anga fuli buyi afamna aye shugo nyenyini shugo de kabo fembe ni shugora ayira do mala ka nyefie saraka be shugola nashi ni yiri be dola do yere be o somini e ki somi ki bla ni kona kauli opma ala be kishi doyi shugo ko ben jogola afamna shugo nam shugo namara sugo konna iko doni be apela jelebe aramadin tike ko sebe jon aramadin abe abe dafale be abe ika filelta mari tike laje akanyene ma abe foi abe akanga baramike akanga tatasramfe ko sebe na ko churuniro mu ya churu a débloquer iba be barani hate shugo madu tike ko bujuti voilà tege ko ba nola nyode fuye ngo tege bi fle jamana ko ka wanani ne mo fo yafo tege ingo ni abeka fle tege bi fle dongodo nere ka telephone bi fa tege farala tew la tete mogo nga do bi pressé o bela o te be dese nyaro ko warni malice sisa Orange Money datugura amargo ko ni bina nga ka jugu ya de no amargo ko nyere make ku yere ka fangala kana esa Orange Money tena wersenyo tina fo yere tina ble fo apelu kele ivarien ko ni sega na clé fly no parce que tega se ka fly tega bi fly ni hage do de no te ni ndora la te o fana maine do tega bi fly koka wanani ni tega fly la mi burju chika nyuma be fie ikanga minge ko fie o me munu nganga minge ni o yira olula par exemple do be no sigi ere nyeba ale sigile la ale kanga kake kenge yeri fere bagay on ga iba soro sigi meni permu akun ko fo ale kata kelme sangelenge mobili do jula garage la o soronde be ali sa norombe la kala fa ale ka chauffeur edun dakatoy donc ni ya fo e chocho ko kata fere ke o ba sigi ka nye churuiro parce que amado akuna o kuma malien chama be chokofe sabu tetu doniko utito doniko de ubito haklina de ko o de kujugwi donc ku jando reina de ala e doni di danini doni ba be nyon fe tout doni ba ko no were be bla doni ba nyi etale me
awa ebe biro kono ebe mogo do bulu bare la ala ye dake ka fe do kire yere jebe ni no fe ne tarake ma bulu bare la edu ebe utiliser i bolo be here la tigi be here soro me ebe bulu la so donc o farati o mogo chama metedi donc ne ba fo mu go la ku bla u kasiraka uti be umo parce que o meme na uta fe ka ko reke donc tege kono na nyaada ma de ka fembe di ma nyo de faw ye ngonya ga zama be tege kono ya futi kelenye geresege kelenye shiye sabana we boneni here wode kama do ba fati alaka here kanye do ba fo alaka anso ki so muna aywa e ba fo alaka anso so ni do be na la odimo e kelenda de aywa iba fo ko alaka anso here la alaka anso sabula sabu jume ita fo sabu nyuma sabu nyuma be ajuma be wode la alako fali yaqulu khairan ay ma kanyuma fo ni ti sola aw yasmutu idatu abi famu afam na shego opma na sefula tege kono na infle adama de tege imbe bepma nyeke mo mbe koka obepma hali soni fara koka na bepma Allah ko jeni do mamunu soni fara koka na beje ka jeni tomi akapma mo na iba soro ni jeni kere iba fo tasuma ya jeni a oti gresege kaine no bara do bula ni yoke atiki te fanda yake Allah ko amakla kan tadima abe famu bo we here doy obi soni fara ngoka oto ko ganai bolo kuru ko ganai nyege hage do na no yera mami ndege ko ganai no ya opma na sisa manyuma ya bangele do atigila meni ma bare ya beke fudi itabe kete yi ko kanyi abi famu afam na shugo we tege ko gana ude tege ko gana kuru nunu abela jalebi pma Allah akbar abebe pma ma do be ba sora tege ko kana kuru nunu abe wo shifa be nye ngomida ni mi ngomida wala ni yo ye mamina ma gresege bado ma aka gresege be temeti fu ata soro muna atege ko kana obi wo shiti me furabulla furabala furabe yiri do be ani haya do be ni yo do ati ye dro abi ke fenyi ma do be ambi bo tege ko no naina iklobala wa ami do tege kono na dir ambe go ko kana na amina kono na bloqué ne krimu nu fle nani inyebula ube komi kuru chemanje bi chugumi boni nani be dola ni nani be mogomina o shusiri de bo yir daga do be bo de do no make o tigi shiti je nani be mama nani bila atigi shiti je terebe adama de la norobila ma tereni norobi ibali ka heresoro wa baga bo chogola shebete fedo be otibla maka sokono abe komi gereble saga mimi na ndarabi wa nyefetan o mara limanyi dukono shemuso turuma bo chogola shem no mi ngorondile beti obi famude afamne ro chogo olu mara limanyi sokono donc ni olu mara opma obi dutigi dumini abe komi muso bunjima olu façon nunu obe dutigi dumini no bi kaso daga gele o me bi no ko no te muso do bu bunjidi nye do no o ere bala ko ni muso dishishima ko no bi kaso ko here daade ne ko ngo ni do ni kala sugu juma ko rele ba nye do atanya do no kera o chebi koje ko mi dikise ya yo ba kalo kuma la do no woni ye do ni ba sugu juma unye aywa disi shi ani bunji o e cheuta ere ima o ye muso mina o te muso chemai bara bana e koi afamna opuma na oti ko de nyanyini obi do ko lati o do yere an yere la dege bay nere nyebe na dege bawla sisa Facebook sanve o bala de so amadu chama bo me sisa Facebook sanve do bi bo isigil ijole kana kulushi do wali isigil kana do nda do kwa Allah boge jiro wali sugune kala o be pmaude ni doni bi la tiseni shima ibi follow de la moko me ni kefenga ite femino ha ikolo shile do de jebi dimi do ila kasre masiginayi mala degela be nyina ibe sege ni ya soro ne kala ne onzigi nyoma yolu nyami sisa ka dolu seno me onye soro ndem go yere be kata jala mugu siri ku yere kai sisa shigo amadu ekele ne
mais foi te diena ni alama flanandala abise ka flanangala mi yere kanyini fole nyere Sugar Amadu do bi se na mi nga buai mais mi me bi bango Amadu ne de do ala de shugo ni malfiat ne dia la dege ba te fenye orode aya kala ka soro li nai abe famu o ko fe bara ingolo nana nya fi ngoni ye nyege ni ye ya sabado o e shusiri no be mamina no bi mamina ibi na odaka de do no te ikako bane oyi nyeke inte sabaye tan sabate yere la de sabate iti alafu do tay nani no keri la kabaye no daka ko no so shusiri de o tigi time iyo me nyejuru janya na sununya o anda fo anye ka purke do kana nangalu ndaw yere la do be ngalu daw yere la bita dugale ta ku nyeroje ku roje fakata ngalu daw yere la ono te shibani ni shitigia be do nyejuru yoro de la o ubeya nyejuru ni na nye maye kaba abe do ede aywa anta ko ni kan shugo akafsa mene Ashurina fra aya kafsa note ibi do yere ibi beni do yete ba onyejuru yete armade shi manjawo armade saka gode ma shi manja armade kuru bebeki sigoka nyana ke bi wati minga ko doa Allah o te foyi danga be do odela shi bi do ma ibi maji ma puma bado wala kai me ba ya tamacho fie are ba singorote ma shi bani bi do abi dodo la iba yeto darokuma be fakule doti abe do e fana donc ko bi do harma de tege kono na infanaro abi famude donc gresege o de ni nyanya fie no e dahiri me ne bi teme nyege mi fulo mi ngono o yo de o nga mi me ya o shitai mami ma bolo jinga ka dumini dunta o tigi te shi soro o shitije d'accord abi famu aya jando ni maula ninka gele ko sebe don nunu ne maliviyat newi ani mami mi nguna o shunguna ni de ni yo ye mami no ko jugu abi famu afamna wala ni me maliviyat newdi adama de kangi kolo shini bela ni ngal wera bi fe shogon namburu kono nam matigel la jeli la jelle ka kanyana ma fa ko sebe me shugo ma shiga nyana ma tinya ni wolo do ma bon nyana ma ya tinya ni wolo do te wolo do yi puruke akabara ye ire be la jedi kuyi ni tege la jela akobe shido wolo do bare baliya bi do ka here bali mate do ta bali sabu ala re do da kabla nye ke siginye obi ke fenye hali no mamine mla mine ngono bon mo façon no kera no make ala mai o ba fa e de li doniti tiesa parce que ala nyana alema khasra alema fenge mauti kelenye koyi ni asro doniti tie ala ta fo adi uni asiti blakum ayen wele nga ujabi aywa ala mo fode one ko ko tiete doni e ti bo anala isoro la chugo mi bado itudo doni e chie akanga nyenyini di abi famwa afamna ro shugo ma wolo do yi ka fembe nyo de fuye ma bange do ka gela be do kelengele be na volo siraka ni ko ni ngoy ka ke bana e je kono fika saraka de o me o bana na volo tigi saraka yi ade masake saraka aywa o saraka yo de yala mako ke komi dengunyi saraka do yere ba fanu ne fani mba ko nyana ko lu kunye ni wolole ko lu kunye sakafa hangunye flanu nye kuye sakafa fa ne gongo no ifani bade ika dengunyi saraka bo e magote je herela bunji bora shiu bora kamoni fauna itere jugu yale dengunyi saraka be ke fenye de tonai ne ba fu ye ngo otoi no dodro to no e ngo ya soro itanya le wi ato korodon parce que ale de aye comme dengunyi saraka nye aka here saraka maka masaya saraka dengunyi saka to nya ni kera samedi de ka kobe comme finye ba koro ajate sigi aka kobe pipare ka kotilaba jumashi de o ka kobe geleya alni wari ba kun iba sura siri ma yere la kera muso e dusukeji da
o ye masa Solomana ka don ye lundi do bete o denw mi fariya diɲɛ kɔnɔ o musow o ta ye dabara ye nka juguya tɛ k'u kɔnɔ bon olu bolofɛn bɛɛ ta ten maaw b'a dɔn t'u wale ɲuman dɔn olu bɛɛ ti donc maa kana gɛlɛya ka ca don min na dɔɔni tarata b'o rɔ a tigi katiri bɛ gɛlɛya quoi ka kɛ kɔnɔma ye ten mais n'i y'o ka ko dilan a bɛ ɲa araba den o bɛɛ te olu tulo ka gɛlɛ mais maa tulo ti gɛlɛya ka alamisa den ta bɔ alamisa den furu ka gɛlɛ maa minnu ma o den ani cɛw bi ja n'a kɛra muso ye mais a ti furu sɔrɔ joona n'a kɛra cɛ ani musow bi ja nka a tɛ furu kelen sɔrɔ k'o sigi o de ye alamisa ye jumaden de kungo ka gɛlɛ maa min kan ka kɛ masa ye mais o kungo ka gɛlɛ bon ɲɛɲinibaliya don donc sisan k'a fɔ ye samedi den o ka saraka n'i b'o bɔ yiri saba b'a la haya min b'a la o bɛ basumala kɔnɔ dɔgɔkun ye tile 7 ye ala ye haya 7 na kuranɛ kɔnɔ o de ye bisimilahi rahmani rahim fo ka taa bila wala dɔɔninan na adamaden bɛɛ ka hɛrɛ bɛ yen o de ye basumala ye dilikaw y'u ka hɛrɛ bɛɛ lajɛlen k'a kɔnɔ mali kɔnɔ yan ka diɲɛ mago ɲa n'a ye mais so a labɛnnen b'i bolo wa a labɛnnen bɛ yan n'i nana ko k'i ta labɛn fana b'o labɛn ye o samedi denw de pour ka kɛ nafolotigi ye wali faamaba ye wali jalatigi ye wala a ka jɔyɔrɔ sɔrɔ wali commerçant ba pour que o ka kɛ ale bɛ taa taama la pour que o ka ɲɛnabɔ n'i kɛra samedi den i bi misi dɔ bɛ yen ko nordi i b'o de ɲini ɔ n'o fɔra o fana bɛ wuli kun k'o misi ɲini est ce que misi an y'a sɔrɔ a haya na yiri dun ne ko a haya na yiri a ko n ko ye dɔnni kalan dɔ ye fɛ dɛ ayiwa n'i ma se ka se a kɔni i b'a to yen maliyɛn bɛ tan dɛ ka saraka bɔ u yɛrɛ b'a dun ka sɛfan yira tulu la k'o dun ka tila k'u sigi sɛfan fara kunna ko mago bɛ dununkɔrɔnin la e bɛ dununkɔrɔ sɔrɔ sɛfan bi tɔrɔ bilen ya n'i kun bɛ dununkɔrɔ fɛ i kun b'i jɛ buru ni sɛfan kɔ donc maliyɛn bɛɛ ten de k'a ka saraka sogo dun ka tila k'a bolo ja ko ala sɔnna n'a jaabira a tɛ jaabi dɛ saraka a ma fɔ ko k'a gɔji yɛrɛ ma koyi n'a kun fɔra ten maa bi jɛn a la e ma jaga ye a bi bɔ di maa wɛrɛ ma de ye mais u ye saraka de gɔsi u yɛrɛ ma maliyɛn bɛɛ bɛ tan a y'a farati koyi ni samedi den o kɛ dɔrɔn a ka ko ɲɛna jumasi den o ka misi a bi fɔ o de ma ko sangaba ni nka n tɛ denw yi saraka ma dɛ n'i b'a fɛ ka don da la yarɔ jumasi den sankolo ni dugukolo jɔli ala y'o fɔ kuranɛ dalen filɛ ɲɛfɛ ala ko wa kalaka samawati wal ardu wa ma bainahuma fi sitatin yawmi a ko n ye sankolo ni dugukolo jɔli daminɛ n y'a jɔ tile 6 k'a ban fɛn min b'a ni ɲɔgɔn cɛ k'o bɛɛ da tile 6 k'a daminɛ jumasi ka bɔ jumasi lundi tarata araba alamisa juma fo ka n'a kuncɛ o tuma na jumadon na mais samedi tɔgɔ ma fɔ a la samedi ko filɛ tuma dɔw a dolo bɛna fara juma ta kan tuma dɔw a bɛ taa fara jumasi ta kan o tuma jumasi den n'i y'o lajɛ o de ye masa Solomana ka don ye sanubɔ ka di maa minnu na o dɔ y'o ye n'i y'a ɲɛɲini o de ko don nka i wulila ten ko n ye jumasi don ye ka t'i sigi ndamarɔ ayi hali i bolo i t'a sɔrɔ dugukolo feere ka di den minnu na o dɔ y'o ye ɲɔjuraya ninnu ka di den minnu na ani kakaw juraya o dɔ de y'o nka i b'a ɲɛɲini ka sɔrɔ k'i k'a ye e wolodenw ma saraka e taar'i fira a kan i bi sa i bɛ peseli la muruja la i tɛ sigi basigolo tina a bɛ faamu ntɛnɛn denw ala y'u da olu ka nafolo de bɛ don diinɛ baara la maa t'a wale ɲuman dɔn nka ala bɛ dɔ fara u ka waati bɛɛ olu kɔni bɛ maaw dɛmɛ mais maa t'u wale ɲuman dɔn mais ala bɛ dɔ fara u ka waati bɛɛ olu ka saraka ye nturajɛ ye n'i b'a fɛ ka kɛ diɲɛ maatigiba ye jamatigi ani hɛrɛtigi nturajɛ man pewu Sugu Amadu de bɛ se ka nin k'i ye tarata denw ɲarɔ ntɛnɛn don o bɛ tasuma minɛ la o ye dugawu jaabi ye mais tarata don o ye ji ye den ntɛnɛn den n'o ye tarata den furu a bɛ na sa de daga dɔ bɛ yen an b'o de don n'o tɛ a ka ko bɛ kɛ sisi de bɛ bɔ aw ti bɛn tarata den ni ntɛnɛn ma ɲɔgɔn furu baara nɔnna o bon ntɛnɛn den ni alamisa den n'olu ye furu kɛ o ye fiɲɛ ani tasuma kɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ a b'a a ɲɛɲini pour que a ka maîtriser mais n'a ma maîtriser a bɛ kɛ balawu de hɛrɛ bɛ sɔrɔ dɔrɔn a bɛ sin ciro ten ni furu ma sa a bɛ dɔ bɛ bɔ yen donc o bɛ dilan de o de ye ntɛnɛn ni alamisa ye ko
ko in bɛ tan dɛ a bɛ tan o tuma na ala ye dali kɛ awa araba den o de ye nabi ɲuman mɔgɔ 2 bɛ ka fara musow kan olu ka don n'o ye adama ni musa ani hawa ayiwa ani mariyama i ko in faamu wa isa ani musa isa ba tɛ mariyama ya ɔ ani hawa adama muso o tuma olu ka don de ye dɔnni kɔnɔ ka dun dɛ dɔnnikɛla dɔ b'a fɔ sisan ko tuma ko nin bɛ gafe jumɛn kɔnɔ n'a bɛ gafe min kɔnɔ gɛrɛsɛgɛ amadu la kɛ e ɲɛna ko ala de y'a bɛɛ d'e ma a bɛ sɔrɔ nbanga de ye n'a bɛ sɔrɔ nbanga a bɛ kɛ tan han i karamɔgɔ ta karamɔgɔ ma nin dɔ dɛ mais ala bɛ nin yira dɔw la k'a ka di ala ye fa alu lima yuridu min ma ala ja a b'o de kɛ o tuma o don min filɛ o de kama ni masakɛw bɛ bi u bɛ t'u firi masakɛw ka kabɛn a don nin ma tarata ni araba n'a y'a firi a kan a bɛ se dɛ nka a kana firi a kan a ɲɛɲini mali dɛ o tuma na o ta a bɛ fɔ misi de ma ko ɲawiri alamisa denw suratu bakara jigira tɔgɔ min na misi min yɛrɛ tɔgɔ la n'o ye bakaratu ni suratu bakara jigira misi min tɔgɔ la a misi in couleur a b'a fɔ a ma ko ɔlɛ ɔlɛ bɛ komi nɛrɛ o de ye alamisa denw ka hɛrɛ ye alamisa den dara ka bɔ fɛn min na o de ye hijabu ye nɔrɔ hɛrɛ b'i di n'i ko nafolo n'i ko bonya n'i ko kɔrɔta n'i ko maja o bɛ sɔrɔ yen nka u ti maa lamɛn dɛ wala bɔn furu bi gɛlɛya maa minnu ma o de don k'u kungo gɛlɛya bɔn n'i ma i ka misi in saraka i kɔni i denkundi saraka bɔlen don dɛ mɛ n'i m'i ka misi in saraka i tɛ kɛ nafolotigi de ye wala wa i hakili bɛ min na i ka furu kɔrɔ wa o tɛ kɛ fana donc alamisa denw bɛ ta jumadenw nara ka kɛ masakɛ de ye ala y'u da ka masaya sɛbɛn a kelen kelen bɛɛ tɔgɔ la jumaden si ti da ni ala ma masaya sɛbɛn a tɔgɔ la a bɛ komi ni maa min ye fila ni musoman 2 bange n'i y'a saraka juma ta misi couleur 2 kelen o kelen y'i ja i b'o kelen o ta jɛma b'o ɲa sangaba b'o ɲa juma don bɛɛ lajɛlen dara ka bɔ juma la maa min t'i wolo don dɔ i ka saraka bi bɔ don min na n'an b'o kɛ an b'o bɔ juma don ma a bɛ faamu wa ni nafolo b'i bolo i farati ni nafolo b'i bolo n'i ka fini ko juma don i ka nafolo b'i ba mais ni fandanya b'i la a ko juma i ti sa hali ni i ka juru bonya kɛra komi udi kulu i b'a sara i bɛ hɛrɛ sɔrɔ ko in bɛ faamu wa o tuma na adamaden bɛɛ nin cogo rɔ wolodo jɔda bɛ mɔgɔ ka ko la i y'a ye sisan dɛ donc ni nin tɛ yiri b'a la komi n ye saraka fɔ cogo min n'o tɛ u bɛ taa misi ninnu san ka t'u bugu u ka bonda la yen n yɛrɛ ye n wolodo saraka bɔ u bolo fa mɛ sogo la u jigi bɛ ala ka hɛrɛ kan i tɛ ala ka hɛrɛ sɔrɔ tugun dɛ a fɔra i k'a kɛ cogo min i m'a kɛ ten donc ko in bɛ tan di a faamuna so se b'an bɔra asura wagati la asura wagati olu faga olu nasiko kama mais wolodon yɛrɛ a don ka bɛɛ sarakati bɔ a prix bɛ joli la ni ɲɔgɔn cɛ bon 12 don wala mais ni maa min bɛ se k'a ta bɔ a kelen na o de ka di dɔw ye wa o de y'a sɔn hɛrɛma fana ye parce que fɔ k'o fɔ ka d'a kan dɛ nɔrɔ mɛ bitoninko in n'a wɔ ye a bɛ fɛn ɲa dɛ mais maa min kelen y'a ka saraka bɔ e na se kɛ ten n ko dugawu bɛ minɛ mɔgɔw mɔ di jama mɔ min kelen y'a ta kɛ e mana don jama ta yen nɔ n'e ka duga ma kɔrɔta i ka dugawu kɔni na minɛ o mais a na mɛ sira la o maaw kɛlen ka aran ta ani maa min kelen na n'i jɔ kelen don wa kelen tɛ gɛrɛsɛgɛw jɛlen ka aran da fɛn dɔ la ani e kelen gɛrɛsɛgɛ nana jɔ o ye kelen ye wala dɔ ye kelen min ka saraka bɔ o de ye sababa ye o bɛ yen ɔ sanu baara fana o bɛ sen n bɛ o ɲɛdɔn kosɛbɛ an bɛ ka laadiri kelen kelenw sɔrɔ a kɔnɔ i y'a faamu wa sanu baara ko la ni dɔw jɛra an ye sababa ye a la olu kɔni vraiment maa ɲɛnamaw don u ye sanu sɔrɔ kilo kelen sɔrɔla don min u m'a feere f'u ka ne wele donc o de ye laadiriw ye donc ni maa minnu mako b'a la sanu baara kɔnɔ o de bɛ kɛ 40,000 a musaka mais ne sara t'o dɛ wala n y'o de f'a ye o y'a musaka de ye n'o b'i bolo i b'i wele wala hali n'i ma wuli n b'i dɛmɛ n'i ye hɛrɛ sɔrɔ i ka na n'a ye i ka na ni n ka sanu nafolo ye mais musaka ta ye i b'o de ci n'i m'o ci a tɛ kɛ wala nafolo baara min bɛ yen fɔ n y'a fɔ o ye ɲuguba saga 2 ye mɔgɔw fana bɔlen m'o nɔfɛ kosɛbɛ o bɛ ka jaabi mɔgɔw ma wala mais ale musaka 70,000 wala o ye ɲuguba saga ye n don cɔ n bɛ 1 fa ye bɔtɔ i bɛ 1 fa donc o 2 musaka a n'a a fɛn ninnu sa o bɛ bɛn 70,000 ɔ n'i bɛ ne don ni se kɛr'i ye n ka nasɔngɔ di yan n'o ma k'i ye an bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ yanni i ka hɛrɛ sɔrɔ i ka sɔn wa ala de bɛ jɔn sɔn
a bɛ faamu de donc o fana bɛ bolo la ani ka papier ko baara ye ani baara ko o ye 40,000 de ye Isa ko ala sago bingani t'a la dɛ ni dalen tɛ a la dɔrɔn e k'i se bɔ a la kana don a la mais baara ko gɛlɛyalen bon o yɛrɛ de ko do fana a n'o bɛɛ ye kelen ye n'i ko k'i b'a sɔgɔbɛ mi tasa da f'i ye parce que ne y'o de f'i ye bolodonni fala t'a la o ne b'o k'e la mais ala ye min fɔ o de ye wulibali ye n'i ko dɔnni tɛ yen i ye école min kɛ i damu la i damu tubabu kan ba fɔla ye o tuma na ala jɛsa ni i bin tɛ gɔ sankolo rɔ a bila i kɔnɔ ko fɛn dɔ bɛ yen donc ala ye dɔnni dɔ de da mais e ko k'e ma da o la silamɛya yɛrɛ juguya kama e b'a fɔ k'i bɛ don maaw n'o cɛ ala b'i halaki o i b'a lajɛ diɲɛ kelen t'i minɛ i si la i bɛ sa i sifin anw kɛ maa o maa bɛ dɔnni la gosi diɲɛ kelen t'i minɛ a si la a bɛ sa a sifin a y'a sigi a k'a bɛɛ jate minɛ a faamuna Seko Seko an bɔr'o la i da don wolodon na si la k'a fɔ diɲɛ bɛɛ k'a fɔ wolodon ko ye tiɲɛ Seko Amadu a y'a di se fila yɛrɛ ma a don ni bi tɛ kelen parce que témoignage dɔ bɛ bɔ k'a kɛ wolodon jɔn k'i wolodon labɛn nafaba de b'a la Seko Amadu ye ne ta labɛn o don ni bi cɛ ala ye ɲɛnama kɛ ko la jango ye fɛrɛ Seko an b'i fo fɛrɛ la Seko hɛrɛ sɔrɔlen kɔfɛ bɔnɛ bɛ yen dɛ kosɛbɛ dabaliw bɛ kɛ maa kama o bɛ yen Seko ko bɛ cogo di bon mɔgɔ minnu ye nafolotigi ye n'u sigilen don anw ka ya dabali bɛ kɛ maa kama nafolotigi kɔ u bɛ tile k'i siri ka tile k'i genge i ɲɛ bɛ ndiriki bɔlɔ minnu sirabaw ra ni pɔndiw ni misɛliw a bɛ kɛ fantana de ye mais n'i ye nafolotigi min ɲininka o b'a fɔ ale b'a la o e bɛ mun na ayiwa u b'i baara i ka wari nɔfɛ ka t'i gɛrɛsɛgɛ tɔ bɛɛ fa a bɛ ten kelen n bɛ fɛn nɔfɛ n balimamusow ye ne yɛrɛ ye mori de ye ne ye mori de ye ala deli sɛbɛ ɲuman kelen i b'o kɛ cɛ la bari n y'o de f'u ye n ko den dɔw bɛ yen n'i y'o wolo ka bɔ i kɔnɔ ka ban cɛ sigilen bɛ bokasa min fɛ ni ala cɛ i sigilen bokasa bɛ da a nun na ala n'i mankuya kojugu o den mana wolo fɛn o fɛn min ma ja sa o de ye k'i yɛrɛ su cɛ la yɛrɛ maja i ka hɛrɛ b'o la dɛ o kuma o yɛrɛ maja yiriw n'o nasiw i bɛ gɛrɛ o dɔnbaw la o b'o k'i ye mais n'i nana kɛ cɛ baarali ye sɛbɛnkolow pɔntiw genge ni ndo gabakuru jukɔrɔ i bɛ cɛ gɛrɛsɛgɛ ba hali a bɛ balo min sɔrɔ a t'a dun bilen o tɛ cɛ ɲini cogo ye a b'a janto o yɔrɔ in na nafolotigi caman ta bi cɛ ka bɔ yen de i bɛ c'o la don dɔ u bɛ dɔ d'i ma cɛ 30 dɔ d'i ma i bɛ t'o genge k'a ni tigɛ ye n'a bɔra a bolo a tɔ ma ban kumana n balimamuso a b'a janto nin na cɛ bɛ baara cogo min o dɔlen don bon denko sira kan ala y'o daliju nɔgɔya Seko Amadu ye kama ye diɲɛ de ye kama ye diɲɛ dɛ ala bɛ ko kɛ ko dɔ kama mais n ye karisa sɔn den na n ye nin sɔn den na wali n ye nin ka bana ban vraiment o fɔ da tɛ anw na parce que ne yɛrɛ b'a jate o ye ka maaw ta ka u lebu ye ne t'o kɛ karisa nana an ye nin ka bana ban ni ne bɛ maa min ka fɛn fɔ ni maa min y'an fitiri waleya ni tasuma sirila i kuncɛ rɔ n bɛ n sigi k'a fɔ a bɛ faamu a faamuna do ni maa min y'an fitiri waleya ayiwa n'a ma fara hɛrɛ la an b'an sigi k'a fɔ janfanji sara ye fɔli ye o tɛ yan o b'a sɔrɔ tasuma sirila a kun n'o tɛ an ye maa min mako ɲa n'o tɛ semaine kɔnɔ a ka gɛlɛ fɔ dɔ ka ne wele k'a fɔ ala tun ye n gɛrɛsɛgɛ mais n lafiyara i ni ce Seko Amadu an bɛ dugawu kɛ miyankakɛ i na nin mɛn i den